Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali kwa kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u walimadɔ hali wajibate asigila kɛnɛ ka laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ a bɛ jamana kunnafoni de maa na sɔgɔmada in na min ye Gibson Control ale b'an gɛrɛsigɛ la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na min ye fatiri sɛbɛ ye o sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ wajibate ni Jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'an jour a la sisan karamɔgɔ bɛ tunkara n bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n bolo buga ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant sɛbɛnni kɛbaa de to a ye Musa Sayon Kamara Musa ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye sigikafɔ min n'o bɛ sen na wajibate k'a dɔn ayiwa min ye kununko ye a lakoloma ani a banba yɔrɔ o daminɛna jamana bayɛlɛmani ani senkura tali jamana kɔnɔ i k'a dɔn bolofara bɛɛ lajɛlen maga kɛra a la kunun da o kun ye politiki ni maa min ye jamana in diɲɛ bolo lajɛ jamana in gele kucogo lajɛ politiki i k'a dɔn ale man dɔgɔ a la fiyewu o de la min ye jamanadenw ye assise nationale min ni o bara ka fɔ sisan kɔni i k'a dɔn ɲɛ kasi politiki ko ma sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn k'a daminɛ Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Doyila San Ɲɔrɔ di Sahel Gawo Buguni Kucala ani San ani Bamakɔ kafo min kɔni ye kuma ye n'o dalen don ayiwa ɲɔgɔn ye baw kɔrɔ i k'a dɔn gouvernement fɛ o de hakili jagabɔ ka kɛ min ye jamana politiki bolo ye maa caman kɔni y'a jira jamana politiki tɔn cayara a kɛra n'a fɔ i k'a dɔn maa ɲɔ min b'o la o de nana ni cobo caba ye politiki tɔn dɔw bɛ yen o kɔni ye maa kelen n'a ka du ye min ye politiki tɔn ye a caya fana nana ni a bɔ gɛlɛyaba de ye jamanadenw yɛrɛ tɛ politiki faamu u tɛ politiki maa yɛrɛ dɔn o de la u kɔni y'a ɲini caman y'a ɲini min ye politiki tɔn ye a bɛɛ lajɛlen ka ci ka kɛ tɔnba fila ye dɔw ka a ka kɛ saba ye dɔw a ka kɛ naani ye a mana tigɛ da o da la caman kɔni ka bɔ a la u ka fara ɲɔgɔn kan ni politiki ni jamana baara don fara ɲɔgɔn kan bɛ se ka kɛ hakilina kelen ye ni ka jamana dɛmɛ o ye kelen ye min fana ye wariba kule min n'o bɛ se ka di politiki tɔnw ma san o san jamana fɛ o fana ka dabila sabula caman y'a jira k'a fɔ ni wariba kulen a dili politiki tɔw ma a ti fɛn ɲɛ fo tiɲɛni i k'a dɔn ani nkalon o labɛnni ka ɲɛsin jamanadenw ma u y'a jira k'a fɔ wari yɛrɛ min bɛ di politiki tɔw ma san o san jamana ka nafolo i k'a dɔn a 20 o 20 min ye 0,25% ye i k'a dɔn de bɛ ta ka d'u ma o ka ca diɲɛ jamana o jamana n'i b'a fɛ ka politiki de kɛ walima i b'a fɛ i ka lakodɔn jamana mara ko b'i kɔnɔ e yɛrɛ de kan ka cɛsiri kɛ ka wuli ka jɔ kɛ nka n'a fɔra wari ka bɔ jamana kun ka d'e ma baara bɛ taayɔrɔ jumɛn a ko i k'a dɔn i laban na kɛ nkalontigɛla ye i na kɛ son ye waasa wari min bɛ d'i ma san o san u kana kɔtigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko parti politiki tan jatew kɔni bɔra olu ye wari min kunu a ka ca se fo wari miliyari 18 ye a sababu bɔra min na i k'a dɔn k'a daminɛ san 2001 ka n'a bila san 2018 min ye nin parti politikiw ye wari caman de dara ka d'u ma a ko Adama kɛra niyɔrɔbatigi ye sabula min ye miliyari 5 a n'a kunkanfɛ o y'i dan n'o ye RPN fana miliyari 5 n'a kunkanfɛ URD miliyari 3 n'a kunkanfɛ SADI miliyɔn 900 ni kɔ Sinidi faso yiriwatɔn miliyɔn 900 ani kɔ MPR miliyɔn 800 ani kɔ Tarina miliyɔn 600 ni kɔ Kodemu fana ka taa se ɲininka o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ kan sɛbɛnnikɛla ko ninnu u ye wari min kunu k'u dan n'a ye a nafa ka dɔgɔ sabula jamana dilanni ni jamana cɛbɔli a man ɲɛ nin jate in kɔni bɔra cɛ dɔ fɛ dɔgɔtɔrɔ Ibrahima Sango ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ minnu bɛ kɔlɔsili kɛ votew la i k'a dɔn ale y'o ɲɛmaa ye o kɔni nin da siɲɛ fɔlɔ ka nin wari kɛ in fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko hali n'o y'a sɔrɔ min ye ɲɔgɔnkunbɛn min bɛ senna n'o ye assise nationale i k'a dɔn jɛkulu dɔw kɔni bannen don a ma i n'a fɔ RPM SADI Parena Kodem sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa n'u bannen don a ma fɛn kura min b'a ka labɛn i k'a dɔn o na kɛ sababu ye u ka bila sira kura kan nin kɔni ye wulikajɔ ye wulikajɔba min n'a labɛnna an ka jamanadenw fɛ a kuncɛyɔrɔ kɔni o bɛ ɲini ka kɛ sabula min ye parti politikiw ka kuma ye o baara bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ bi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Batukura ne bɛ tigɛ don bâtisseur Fasiriba n'o ye SD ye karamɔgɔ a ko hali bi an ka to sira tɔ gan min ye affaire Ben le cerveau a nata kaso la wa walima a tɛna taa kaso la k'o tɛ ko mɛnta ye Fasiriba ko
ko ni jatemine adama jaranu ko ma ben le cerveau karamɔgɔ dɔ b'a tungora a bɛɛ tɔn kɔnɔ an bɛ don min na ko bi minnu kɔni bɛ wulikajɔ la wulikajɔ in sa n'o de kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔw k'u dɛmɛ parce que b'a ko a ko jamana ɲɛmɔgɔw ye wele bila ma ni ka don CNT kɔnɔ n'olu de bɛ ka debito nɔrɔ bila karamɔgɔ dɔ b'a tungora ko baarakɛla dɔ don parce que b'a ko min kɔni kuma dɔ bɔra adama jara da kɔnɔ baara jugu mun kɛra Bamanju fɛ ni ka ɲɛsin Sonko ma a ko min kɔni ye Bandiagara région ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora ko elu k'ulu kɔni de bɛ nin ko in kɔfɛ dibi la ko banbanci a caman bɛ kɛ min kɔni basigibali a caman bɛ kɛ o kuma ko min kɔni parti belebele fila bɛ yen n'o ye kodemu ale ni parena o kuma ko elu de bolo ja bɛ kɔfɛ fasiriba ko min ye adama bɛn le cerveau kuma porokotora bolo wa karamɔgɔ dɔ b'a tungora walima dabɔnkama dɔ de a ko min kɔni ye adama bɛn le cerveau a bɛ kuma in fɔ kuma min na a y'i kankɔrɔ ta n'a ye a ma kan jigi fiyewu a ko a bɛ ko caman kalama a ko a kɔnɔ fan bɛɛ tetewu a ko hali bi ko kuma tɔ bɛ kɔfɛ a ko min ye Sonko ye maaw falen karamɔgɔ dɔ b'a tungora ka taa bila bingali waliw bɛ ka kɛ Bandiagara marabolo kɔnɔ a ko ni parti belebele elu de bɛ kɔfɛ a ko k'u ka sabali ko n'o tɛ ko min kɔni ye birifini bɛna b'u ka fura ɲɛmɔ parce que b'a ko o kuma in kɔni fɔlen tuma min na min y'o ɲɛmaaw ye a ma taa olu jimi sira fɛ u ye ɲɔgɔn ye min ye kodem ka taa bila parena la karamɔgɔ dɔ b'a tungora o ko ni nkalon dari la min tɛ tiɲɛ ye n'i y'i mangɔ a kan k'i nɔ bɛ ko la olu b'u kankɔrɔ ta ni nin kuma in ye u t'a kalama u nɔ tɛ ko la olu tɛ kɛ jugu ye k'a ɲɛsin u ka jamanadenw ma olu tɛ maa dɛmɛ janfa kɔnɔ olu tɛ maaninfin fa karamɔgɔ dɔ b'a tungora ko t'olu ka baara olu ye politiki baarakɛlaw ye o kuma maa wɛrɛ ka nkalon ta k'a da olu la o kuma ko kiiri de b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ayiwa min ye commune naani na tribunal ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora u y'u wakili da olu kan ni ka plainte kɛ k'a yira k'a fɔ ka adama bɛn le cerveau wele karamɔgɔ dɔ b'a tungora k'a ɲininka mun na a ye nin nkalon ta ka da olu la min ye kiiritigɛlaw ye olu fana ye sɛbɛnfuraw ta ni ka dɔdɔlima k'a lajɛ u ko adama bɛn le cerveau bɛ kulu mun kɔnɔ o ye CNT n'a bɛ wele k'a ɲininka kiiri la karamɔgɔ dɔ b'a tungora a bɛ kɛ ni a ka ɲɛmɔgɔw ka yamaruya ye sabu min ye sutura birifini b'a kan o kuma fo ɲɛmɔgɔw ka sutura birifini bɔ a kan o kuma o k'a wele k'a ɲininka ko baara in tɛ kɔrɔtɔ ko ye parce que b'a ko a ko min kɔni ye tribunal ɲɛmaaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora u bɛ sɛbɛn ta ni k'a d'u ka ɲɛmaayaso ma n'o ye ministère de la justice ye o fana bɛ sɛbɛn ta ni k'a bila ka taa di CNT o président ma karamɔgɔ dɔ b'a tungora ale fana b'a lajɛ k'a tɛntɛn o kuma min ɲinin'u fɛ n'u bɛ jɛn'a ye walima n'u tɛ jɛn'a ye parce que b'a ko k'a ko in kuntala ka jan nka min ye parena ni kodɛmu ye o ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ olu kɔrɔtɔlen bɛ min kɔni adama jara bɛn le cerveau ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora k'a ye kuma mun f'olu ma ko nin ko in tɛ bila ten ko ye sabu k'a na kɛ ka maa tɔw ladi a bɛ kɛ ten o kuma min ye adama bɛn le cerveau karamɔgɔ dɔ b'a tungora a yɛrɛ bɔra ni ka i yafa deli sabu a bɛ mouvement min na n'o ye yɛrɛwolo debout sur la rempart ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora k'u ka bɔli dɔ sen fɛ a ko ale kɔni bolo b'a kɔ ka yafa ɲini kodɛmu ni parena ɲɛmaaw fɛ o kuma ko kuma y'ale dun o kuma ko yafa ɲini mun kɛra min ye kodɛmu ale ni parena ye karamɔgɔ dɔ b'a tungora ɲɛmaaw kɔni ma jɛn n'o ye abada u k'u ti yafa in minɛ bi u t'a minɛ sini ko kiiri de b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kuma kiiri kɔni a dalelen bɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungora don jumɛn min ye Maliki Jaw ye a n'a jɛɲɔgɔnw bɛna yamaruya di ko ka bɛn le cerveau kiiri o ɲininkali fana to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ batisari kɔnɔ SD ale ka sɛbɛnni don Wajibate naamu marifa dilanba o kan ka taa ticogo la hali Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasirɛn o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko DEK DEK ko a ko an ka jamana a mago bɛ usine na jamana mago bɛ cakɛdaw la jamana mago bɛ i k'a dɔn jɔyɔrɔtigiw la hakaja Wajibate k'a dɔn kutume kelen kɔnɔ premier ministre min ye Choguel Kokala Mayiga maa min a sigira hakili ɲuman taara min na o de ye jamana usine ye Wajibate k'a dɔn CEDEAO n'i ɲininka ka taa se tubabuw ma ɲɛdɔnna caman bɛ yen u b'ara k'o kɛ Mali la ani babali caman Wajibate u dalen don a la k'a fɔ dunfɛn dɔw bɛ yen i k'a dɔn dɛsɛ b'an na k'a sɔrɔ a dilali walima a ɲɛni an ka jamana kɔnɔ o yɔrɔnin kelen Choguel Kokala Mayiga tun ye hakili ɲuman sɔrɔ min ye Badara Aliu Sajaja le Jama Noir Aliu Tomota a ye Aliu Tomota wele i k'a dɔn jakaw ka den sabula usine tigi don usine min digi kun don ni nafa b'a la jamana
jamana kɔnɔ min ye kunungo ye kana bila bila o de ye Ikoma ye Ikoma sigilen do a senzabara kɔnɔ ala ni juguya ani hasidiya fɛ Wajabate k'a dɔn Ikoma jɔyɔrɔ min b'a la jamana in kɔnɔ a nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na sabula min ye jamana kelen Ikoma jɔlen do n'o denw ye maa min ka sɔrɔ bi bɔ a la ani min bɛ nasɔngɔ sɔrɔ a la tile kɔnɔ Wajabate a ka ca maa miliyɔn kelen ye n'i ye kulukɔrɔkaw ɲininka Ikoma ko la u n'a danbe f'i ye u n'a f'i ye Ikoma jɔfura dama kulukɔrɔ a ye min ye kulukɔrɔkaw ye ani Mali yɔrɔ caman ye Wajabate a tɛ ka fɔ ka se a dan na sabula maa miliyɔn kelen bi i ka nasɔngɔ sɔrɔ yɔrɔ min Wajabate n'o datugura i k'a dɔn o fiɲɛ b'i ye a ko min ye a wa premier ministre kuma min n'a sigira min ye Choguel Kokala Mayiga ye a ye Aliu Tumata wele ni k'a ɲininka Ikoma b'e bolo jamana Ikoma d'i ma a bɛ ne ka san dan bɔ a sigilen don a sigaba kɔnɔ dalu jumɛn in na jamana labɛnnen bɛ jamana ka cɛsiri bɛ ni ka ɲɛsin ma min bɛ se ka to Ikoma ko yɛrɛ a bɛ wuli ka jɔ Wajabate k'a dɔn a donnama in kama jamana den bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara sabula min fɔra premier ministre fɛ Choguel Kokala Mayiga Wajabate i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ jɔnwa la tasi ni miiri bɛɛ nka kow b'i ni ka sumaya sabula min ye Aliu Tumata n'o kumanen Wajabate ka n'a bila bi la i k'a dɔn taama bɔ sisi ma bɔ yalima a da bɛ Aliu de la wa a da bɛ Choguel Kokala Mayiga de la ngali tun bɛ bɛn Wajabate ni maa min k'i bɛ Ikoma nafa fɔ Mali kɔnɔ Wajabate i bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to Wajabate tulu safunɛ Wajabate k'a dɔn ka taa bila bagan a n'a nɔna caman nin damanda de bɛ bɔ Ikoma na wa usine min do Wajabate k'a dɔn a bɛ Mali nafa farafina woroduguyanfa jamana ye k'o nafa hali nazara jamana sabula safinɛ min bɛ bɔ Ikoma na Wajabate a ɲininen do diɲɛ segin naani fa bɛɛ lajɛlen la ko nafa bɛ taa yɔrɔ jumɛn ni Mali tɛ Wajabate k'a dɔn ni dun ye ko ta k'u lajɛ Aliu Tumata ye nafoloba de bɔ Ikoma sanni na Wajabate a don ni bi cɛ wari min bɔra a kun ka don Ikoma na fanga ka bon maa kelen tɛ se maa jugu daana jugu kaadiri jugu Wajabate k'a dɔn ani ŋana jugu caman de bɛ dibi la Ikoma wulili ka jɔ a sen ka a man d'olu ye k'a sɔrɔ nafa min b'a la ka ɲɛsin jamana ma Wajabate dan t'o la n'a danna Aliu ma a fɛɛrɛ b'a bolo a nafolo b'a bolo a dalu b'a bolo nka fɛn caman dulonnen don jamana yɛrɛ la ni jamana ma se k'o ɲɛnabɔ a bɛ gɛlɛya Aliu ka Ikoma wuli k'a jɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ni maa min dun i ka wulujugu fa dɔ ta bɛ Badara Aliu Saja Wajabate n'a y'i ja a fɔ ko le juif noir Wajabate dankɔrɔba in a bɛ farafinna dugu bɛɛ la bi usine kɔni t'a kamana gan Mali dɔrɔn tɛ Wajabate taa Tchadi jamana na taa Niger Badara Aliu Saja Wajabate usine minnu b'a bolo yen olu kɛnɛ bɛ sanayɛlɛ de ye Wajabate o jamanaw a kelen bɛ ka nafa min olu ma i k'a dɔn dan t'o la ni maa min i ka wulujugu fa dɔ ta bɛ nin kun ye sɛbɛn an ye min bɔ sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don sirani kelen ne b'o ta fasiriba n'o ye Bisidi Sɛnpara Bisidi a y'a jira k'a fɔ min ye an ka jamana ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko bolomadɔyɔrɔ bɛ yen n'o ye politiki ale bunakun ye fasiriba ko denmisɛnnin dɔ bɛ yen n'o ye Jakarija Jakite karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko jamanadenw bɛ se k'u sigi k'u bolomada kan sini ma karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko nin bɛ ka wuli taasira min kan a ko siga kɔni tɛ min na taasira ka ɲi fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Jakarija Jakite a yɛrɛ bangera san 1985 a bangera min ye Bamakɔ yan karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a y'a ka dugumakalanw bɛɛ lajɛlen kɛ Fajigila ekɔliso la min ye dugumakalanw kɔfɛ a ye a ka lycée kɛ min kɔni ye commune 1 kelen n'o ye lycée deux frères ye fasiriba ko o fana tɛmɛnen ko a ye bac sɔrɔ min ye san 2006 ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min kɔni mention assez bien fasiriba ko jamana ye bourse d'a ma k'a sababu kɛ a ka assez bien sɔrɔli ni ka taa ka kalan tɔw kɛ jamana kɔfɛ ala y'a garisɛgɛ don yɔrɔ min na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o de ye avant ye n'o ye Cuban ale faba fasiriba ko a taalen ye min kɔni ye master 2 a y'o sɔrɔ gestion administration d'histoire la min kɔni ntolanci ye a dɔn k'a dɔnna kari ka taa bila farikolo ɲɛnajɛ wɛrɛw la fasiriba ko min ye san 2006-2012 Jakarija Jakite maa minnu kɔni bɛ kalan na avant olu kɔni ye a lajɛ sa ni k'a ta ka k'u ka jirajakulu ɲɛmaa ye k'a daminɛ o don in bɛɛ lajɛlen sigi k'a yira k'a fɔ nin cɛ in karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko nin ye ko dɔ kuma setɔla ye o kuma denmisɛnnin minnu don ko denmisɛnnin tigɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni fasiriba ko a ko min ye Jakarija Jakite ye a nalen ka bɔ avant Kiban jamana la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ joona min ye foroba baara a y'o sɔrɔ min kɔni Jakarija ye danaw de bɛ ka da ka diɲɛ ma don o don
a bɛ tɔn min kɔnɔ politiki bunnaku kan ni o ye yɛlɛma ye karamɔgɔ Daba Tunkara yɛlɛma cɛbaw y'a yira k'a fɔ nin denmisɛnninw bɛ olu senkɔrɔ o tuma ko siga kɔni tɛ min na u ka bonya b'a kan u ka karama b'a kan janko a bɛ sigida min kɔnɔ n'o ye Dumasana ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko bɛɛ lajɛlen b'a kɔ ni Jakajɛ maaw wele su n'a ye maaw wele tile parce que b'a ko jama de bɛ bɔ ni k'a ka wele jaabi parce que b'a ko Jakajɛ ma da o dɔrɔn ma koyi a ko politiki baara ye dabali ni fɛɛrɛ ye o tuma min ye baɲumankɛ baara caman bɛ yen a y'o bolo d'a ka sigida kɔnɔna la parce que b'a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye ntolanciw ye o tuma a y'o caman bolo da ntolanciw kɔfɛ min ye denmisɛnw ye k'u dɛmɛ baarako la maa 100 yirika a kɛra sababu ye ni k'olu dɛmɛ baarako la maa minnu mago bɛ baara fɛn fɛn la karamɔgɔ Daba Tunkara k'a ka dɛmɛ taara ka ɲɛsin u ma o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye commune 1 kɔnɔ misiri 3 bɛ yen a y'olu kɔni dilan ni ka kɛ misiri kɔnɔ maaw sago ye kɔrɔbiyari ni k'o san ka di misiriw ma o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kɔlɔn belebeleba minnu bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara a kɛra sababu ye ni ka se k'o kɔlɔn ko sen ka di sigidalamaw ma ni ka tila ka taa bila foraji o 8 na a ko n'i ye baara kɛcogo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Jakarija Jakite ye i b'a ye k'a fɔ balo maa minnu bɛ yen ni dɛsɛ b'u kan nasɔgɔntanya bɛ maa minnu na a ye ɲumanya baara min ta k'u sɛgɛrɛ dibidibi kɔnɔna la maa kana bɔ a kalama ko di dagosi bonyara a fasiri b'a ko n'o ye Bisidi Sɛnpara ye a ko ɲuman o duguba ye suba ye a ko min ye nin denmisɛnnin n'o ye Jakarija ye ale de ye yɛlɛma min kɔni o denmisɛnninkaw ka ɲɛma ye a ko octobre yɛrɛ tɛmɛnen an kɔrɔ u ye danakura ta ka d'a kan o tuma k'a tɛ b'u kunna ko k'a sababu kɛ k'a ka hakilina ka ɲi a ko an bɛ don min na ko be Jakarija o tuma ma se ka kɛ conseil communautaire mairie kɔnɔ sabu kalafili mun tɛmɛna n'o ye 2016 ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'a nani jɔ jɔyɔrɔ 4nan na min ye yɛlɛma ye ale ka conseil danna 4 ma parce que b'a ko a kun i kana bɔ min ye député kalafili nɔfɛ a ko min kɛra o ma dogo maa la Jakarija Jakite karamɔgɔ Daba Tunkara ko gundo sɔnni kɔnɔ a kɛra député ye kalafili tɛmɛnen la nka min ye cour constitutionnelle ye ko y'a ka jaabiw ta ka bila kɛrɛfɛ o tuma k'o bɔra min na o ma dogo maa la min ye k'a daminɛ o dɔn jɛrɛjɛkulu mun sigira député minnu bɛ n'u ka jaabi yɛlɛmala olu yɛrɛ kɔni fana y'a ye k'a fɔ k'u bɛɛ la dɔgɔnin don cogo o cogo o tuma k'u b'a bila u ɲɛfɛ k'a ka k'u ka jɛrɛjɛkulu ɲɛmaa ye min ye Jakarija Jakite ye karamɔgɔ Daba Tunkara u ye wulikajɔ kɛ an bɛ don min na ko bi ɲɛmaya mun b'a bolo i b'a compter o tuma fo ka taa i sɛgɛn a compteli la a ko min kɔni ye politiki baara ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko don o don dɔ de bɛ fara a ka jamakulu kan ala ni a ka taabolo ɲuman a ka dabali a n'a ka fɛɛrɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ Bisidi Sɛnpara ale ka sɛbɛnnin don Wajibate naamu ngana n'a keguyara a bi si sɔrɔ Wajibate i k'a dɔn n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma ayiwa la sirɛne Wajibate ayi nɛgɛw kɛrɛfɛ cɛ ka pip k'a ka perefɛnw lakodɔn nɛgɛ ka ɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pip k'a ka perefɛnw karamɔgɔ naam bala cogo bɛ di Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirɛne o don Wajibate i k'a dɔn maaya waati do Wajibate i k'a dɔn maaya mana bɛn tile 1 ma baara mana k'a kɔnɔ san 1000 o na lakali Wajibate i k'a dɔn lakali kunbɛ Cɔrɔnɔ Amadu Umar Asi Jalo Wajibate n'a y'i ja a fɔ ko Cɔrɔnɔ bilenni Wajibate i k'a dɔn sibiri tɛmɛnen na min ye alimami maa 500 alimami maa 500 min kun dara kala kɛ Maroko jamana na Wajibate i k'a dɔn olu ka kalaba an'u ka walanda Wajibate i k'a dɔn o kɛra bonyaba ye a bonya n'a karama dilen kun don ministre min ma o de Umaru Jara ale de ye ministre action humanitaire Wajibate i k'a dɔn maa minnu kɔni dara kala kɛ Marok ka dɔ fara diinɛ a sinsin a n'a galabu kan Wajibate i k'a dɔn u dama dog'a la cɛ 500 a ko jɔnko a la olu bɛ Ala tanu u bɛ tanu di kira ma Wajibate i k'a dɔn u b'u sinsin ni ka foli kɛ min ye awa Cɔrɔnɔ bilenni Cɔrɔnɔ Amadu Umar Asi Jalo Wajibate k'a dɔn kuma min ale kun ye diinɛ ministre Wajibate k'a dɔn a ma talo a ma bin n'a ye dɛmɛ o dɛmɛ kan ka kɛ ka ɲɛsin olu maa 500 ma u ka taale la Maroko jamana na waasa u ka taa dɔnniya dɔ fara i k'a dɔn u ka dɔnniyaw kan wajilu kutumu kɔnɔ ani diinɛ ɲɛfɔli Wajibate hakaja ministre de la culture a don min ye Cɔrɔnɔ bilenni ale don a ka wulikajɔ ni cɛsiri Wajibate tiɲɛ don
hanno ya soro ado minye jamana kunige Ibrahim Boubacar Keita wajibate o de ko in waliya ani maroko jamana masake wajibate ikado nga wuli ka na chesiri ana bara keli bade kera ikado chorno bleni wajibate ulu ma kemedo hanni chorno te ministre bi wajibate jongwala ulu tara mingala we dine si dine do fe mi vanaka o ye wali nyman doy wajibate obi chorno uba wali nyman do ka fo ka tanu hanni ministre tabi sablu katali annoyali wajibate ikado kam maka masoro ukabunya soro ikado chorno yidwa joro la duna menga maka ministre kutu kono akoni ya sakalaje ni ndoyi ikado mami ni jamana kundigi fila benaka ambe aywa mata uka jamana na minu mse ka dine kufo ka dine don wasa kiluku ni jelake mimbi dine na chamanga bwala ado atali kala ketugo mina amadugo namara makala sabla wajibi kundo fika kurane kulu di don ikundigene na otemene ngwa fe dine bulu mimbi no shinji nembe kosobe wajibate ikado ikake udine kanubaye otemene ngwa fe ukasoro bagi fana bibulu bagaluriya ikado arabu kalana sira mi nuka mako melikete sira wajibate fo kasoro o yikeleme ko fana fa walma sufismu ibo fana ka wajibate ako bengara ne ndeka o ma keme duru folo mi ngone dara akalake wajibate ka do tarani dalude o dalu ngone ka do fara ka mara ko jamana na wajibate ka do ay wa kera nafo ikado ay wa mi ngone nye aywa wari yere di ikado ki blaka ta kalake boazan sabone kala ko mara ko jamana masake ale di ko yin zabandiya ani Ibrahim Boubacar Keita nga ulu ka tali anu kan nani barakan nugaya aduna mai ngama ministre de la culture mi nye chorno Amadou Umar Asi Diallo wajibata ya seke ukuma ubatanu ninga duwa do ngai ka barkada ni munye zabanye anya mi bolla siranu kono akabi bolla le prétoire karamo neben tege don kokura bina jandumiya ne bina janga sebeni ako angata kidali marabolo la karamo da batwara eko minye kidali la koli donye ulu ire koni mena sokono sigila sa ulu de koni bora jua kun temene na ninga tama boloda tama ni ya laje karamo da batwara dabali bantama do sabu keme ka dimi ukanyema ukoro uko ulu koni doke sa santani ko kalan koni okumata la kidali kon nala okuma kube bolo ngoni nyeshu ka nyema uma ulu demison ulu de jamana siniye sigiye karamo da batwara okuma santani ko ulu yemunke alala ni ulu deseme ka tatla sikon nala okuma minyu ka nyema uye okuma kulu be jalaki bela jelenta ka bla ulu de koro okuma ku kasra la bla mi kalangela uye ukasika donc la sikona ka kalanke fasire ba ko ako edemison ko ni ninke ukatomi ni baraboloda o de kidali ayamye minyi ayam ko ni tanon ko shi mauma ko yi lokolide kidali dukolo ka ku ka bo kanu ka dusukun kamikami tama yira o dusukun kamikami tama okuma muna e kidali ale tiga mega bo jamana ina okuma ko kidali mali doye edemison era ko mega jabri di nyima mo de fasire ba ko karamo de batwara minyi demison ye u ya yira ka fo muna nyemo ka kangara da kidal ni jamana fantoche okuma jamana demisen tobe kalana muna ulu de sameka kalanke jamana demisen tobe na teme ulula okuma ko sira daile minye nyema uye karamo da batuma ulu yu jabi ninga yira ka fo ko ni mali yira dugolo bella jebi yoro mumbembi no lakana ndo ka teme yoro beka ko ye kidali ye okuma kulu teka kangara da machine kalanso che okuma ko demison ga ta kalanka demison ko ulu be ta classe ko to do kilomètre sigi kan ngon kalanwa logol karamo kon ta be kidali kono logol karamo munumbe kele sababu la ubulla ni ga jense ga tafa wurafe okuma kuku wele kana logol karamo fene ko luka nali karamo da batungura abe min ko ni ube fe layini ke layini misa odeye gongoro kanu soro ma kana puruchula ma kana nyemunu tigula karamo da batungura janko minye marfa kisa kana biuka minye kidali nyema uye sabu ma do de bembi munu tungeme ka kele wule karamo da batungura alibi uluni marfa kame ku kangara kidali konnala uye kibaradi karamo da batungura ninga yira ka fo mami yo kuma kan lase o de ye aka bakaran ye karamo da batungura ale koni ya yira ka fo min koni ye kidali ye be o kuma ku kana bi ko gashitula neretula aywa o kuma min ye la ko karamo ka jira jakulu ye no ye kapu ye karamo da batungura ko bela jele sigilembe kidali koni bambaga cha kumbe koni gela kumbe kalankola o kuma ko samba soro kapu nyema uti ko na duma ya ka fo ko kapu nyema be o kuma ko muntora kalangela ni karamo yoro o kuma ku ka singa do classe ko nala o kuma mouse sigilembe kala akoy na ke dangana jume ko nala woni ningali otomimbe kuna bani filani ay mimbo le prétoire kono e binaja e dumya ale ka sebanido wajabate namu nana le oye dakabana kono e wajabate ka do kono mi nde nyodu nga kono
jigi fana tɛ sanye wajibati mbɛ bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant wajibati k'a dɔn sɛbɛnni kɛba taali ɲɛfɛ n'a f'i ye sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 5,000 ani siɲɛ 300 60 ani 7 mun kɛra wajibati i k'a dɔn dantɛmɛ wale i k'a dɔn bafula bɛɛ u baara ka tabali gosi kiiritigɛlaw ni k'u kanbɔ jamana kiiritigɛlaw ma ani jamana ɲɛmaw ma sabula olu ye tɔɔrɔ sɔrɔ u ye degun sɔrɔ kɛwale minnu kɛra kɛɲɛba ani kamane wajibati hakaja u b'a fɛ tribunali ka wuli ka jɔ boloda maa minnu bɛ ni sɔmingele d'u la k'a fɔ olu de ye jalaki kɛbaa ye wajibati u ka ɲangi jamana in ye jamana kelen ye a ko i k'a dɔn dantɛmɛ wale dɔ baara kɛ k'olu ka jamana na wajibati i k'a dɔn o de ye hɔrɔnya ani jɔnya ko kuma wajibati k'a dɔn ko in gɛlɛyara tile 2 na fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye juin kalo tile 17 a 19 kɛɲɛba ani kamale kɛɲɛba ani kamale wajibati i k'a dɔn dugudenw minnu kɔni ye dugu belebelebaw ye n'u bɛ a wa kɔntela commune na bafula bɛ i k'a dɔn o mara la Kayi mara la a ko mun de kɛra wajibati i k'a dɔn nin dugu ninnu wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ wajibati i k'a dɔn taama yɛrɛ de gɛlɛyara i k'a dɔn jango n'a sɔrɔ i bɛ hakɛ dɔ kɔnɔ walima i k'a dɔn i bɛ kutumu dɔ kɔnɔ taama gɛlɛyara o de kɛra sababu ye min ye jakulu ye u k'o sigi u ko min ma association contre la domination de l'esclavage ACDE o kɔrɔ ye mun ye wajibati k'a dɔn u ye jakulu sigi jakulu min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin k'a fɔ de ko jɔnya i k'a dɔn o sinsinni u b'o sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ fo ka se a dan na o jakulu de sigir'u fɛ a donnama in kama juin kalo tile 17 2019 a kɛra kɛɲɛba a don wajibati i b'a ye k'a fɔ commune belebele min n'a bɛ nin dugu ninnu kofɔ wajibati u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ jango i k'a dɔn dantɛmɛ wale kɛbaw i k'a dɔn a bɛ se ka dabila cogo min na sigi kɔnɔ o de la wajibati k'a dɔn juin kalo san 2021 sɔgɔmada joona fɛ olu y'a ɲini k'a fɔ tɔn min sigira wajibati u n'akili jagabɔ kɛ wulikajɔ ani k'u ka nisɔndiya jira o bɛna kɛ ni ɲɛnajɛw ye ɲɛnajɛ min ni bɛɛ lajɛlen welelen kun d'o la kɛɲɛba wajibati kɛɲɛba n'a lamini dafɛ dugu bolomada dugu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan min bɛ so la min bɛ wotoro la min yɛrɛ bɛ moto la bɛɛ lajɛlen kɔni y'i kunda sabula nin kɛnɛba in an bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan wajibati yan ka di yen ye sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu dɔ bɛ yen ko lanbeya ka di o yɛrɛ jɛkulu de ye ayiwa siraw minɛ ka dugu donda bɛɛ lajɛlen minɛ gɔngɔrɔ bɛ min bolo busan bɛ min bolo jele bɛ min bolo kolonkalanguru bɛ min bolo wajibati k'a dɔn ayiwa lanbeya ka di o yɛrɛ jɛkulu de nana ayiwa dugu bɛɛ lajɛlen minɛ cɛ wo cɛ ni kɔni ni nisɔndiya nana muɲamuɲa nana i bɛ don dugu kɔnɔ wajibati ta fila ni tila sɛbɛnnikɛlaw ko bɔ tili ɲɛ bɔ susuli ɲɛ bɔ gɛni ɲɛ bɔ gɔngɔrɔngeru ɲɛ wajibati a ko barika nana bonya sabula ɲɛnawoloma nana kɛ maa o maa ni sɔmingelen don k'a fɔ ayiwa min kɔni ye association ye n'an b'o ɲɛnajɛ de la walima i y'o maa de ye wajibati k'a dɔn a dɔw ye degun sɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw ko in nana gɛlɛya kosɛbɛ sabula maa joginda i k'a dɔn cayara kosɛbɛ wajibati k'a dɔn u yɛrɛ labanna ka min kɛ ka filimeli kɛ sisan u ka diɲɛ laban telefɔni ko wajibati a bɛ n'a fɔ u bɛ silimaa yɛrɛ de bɔ maa minnu minɛna k'u ti lɔkɔlisow kɔnɔ walima sow kɔnɔ wajibati u bɛ ɲininka i dalakan na ne ko e yɛrɛ mun maa ye dɛ e nakun dun ye jumɛn ye réseaux sociaux kɔni var'a la fa bɛɛ lajɛlen la wajibati u ye dɔw minɛ k'olu degun a bɛ ɛri 6 bɔ u k'o de ma ko séquestre tubabukan na wajibati k'a dɔn ayiwa ko in gɛlɛya a fanga bonyana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye moto ye o den dan wajibati u y'o bɛɛ lajɛlen kari-kari ni k'o jɛnsɛn dɔw ka wari bɔr'u kun dɔw ka nafolomafɛnw minɛn'u na i n'a fɔ telefɔni n'a ɲɔgɔnnaw wajibati tiɲɛni barika bonyana maa min joginna a ko la a bɛ maa 20 bɔ u ka lakali la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in fanga bonyanen min kɛ wajibati k'a dɔn ayiwa maa minnu kun yɛrɛ kelen bɛ ka ɲɛnajɛ in labɛn wajibati k'a dɔn olu fana ye degun sɔrɔ sabula barama ji minnu kan ka tobili kɛ tulu min ye tamati ndorow ye min ye ayiwa jabaw ye wajibati u nana don a la k'a bɛɛ lajɛlen jɛnsɛn ni gɔngɔrɔ ni gabakuru ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲini min ye sɛbɛnnikɛbaa ye a ko a video bɛ yen a bɛ se ka ye wajibati u y'a dab'a kama fana de ka video ninnu kɛ k'a jɛnsɛn diɲɛmaa k'a ye maa min ni nin ko ninnu bɛ senna kule k'a barika nana bonya wajibati u ye wele bila min
ye awa dugudenw ye duguden minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ kamane wajaba de k'a dɔn sibiri tɛmɛnen na juin kalo tile 19 san 2021 8 heures wajaba de k'a dɔn tuma min awa ni mɔgɔw kɔni bɛ labɛn wɛrɛ la wajaba de k'a dɔn nin kelen nan'u sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko marifatika dɔw bɔra fa dɔ fɛ y'a dɔn diɲɛ laban marifatika a bɛ hadamaden ja wuli wajaba to yɔrɔnin bɛɛ hadamaden girinna fa bɛɛ lajɛlen na wajaba a ko i k'a dɔn a ko barika bonda jaja marifatika in kun tɛ dɔwɛrɛ dɔ kun bɛ denw di la o nisɔnjɛlen de filɛ ka kunkan kelen wuli wajaba i k'a dɔn dugu girinna sɛbɛnnikɛla ko dugu girin wajaba i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ bolo kan min ye maa 60 bɔɲɔgɔnko ye wajaba i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen nana olu nana wulikajɔ bolo da jɛrɛjɛkulu kelen min bɛɛ dɛ n'o ye tiɲɛni fɔlɔ kɛ n'u k'a ma ko lanbiya ka di wajabati u ni marifaw bɛ ɲɔgɔn na ani gɔngɔrɔ ni berew wajabati yan ka di ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ sira kelen min bɛɛ ni o de bɛ bɔ awaju foya i k'a dɔn 8 heures wajabati ka taa bila 15h30 minutes la wajabati yan ka di ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a maja bɛ a maja a ma ɲɛ min kɔ sa jama girinnen ni kulikan bɛ fa bɛɛ fɛ i wele bila gendarmew ma olu fana nana kɛnɛ kan wɔɔrɔ bɛɛ gendarmew ye dɔw minɛ wajabati minnu kɔni minɛ na sɛgɛsɛgɛli bolo kan jateminɛ bolo kan wajabati u taara n'u ye ba fila bɛɛ min kɔni ye jalaki sɛbɛnw ye wajabati o caman de bɔra fa bɛɛ lajɛlen na ni ka taa bin ninnu kan a ko an bɛ don min na ko bi maa minnu joginna ani maa minnu ka ayiwa nafolow tiɲɛna walima minnu bolofɛn tiɲɛna wajabati k'a dɔn procureur min bɛ ba fila bɛɛ u taara kunnafoni don tulo kan an bɛ don min na ko bi ayiwa olu kɔni ka wulikajɔ k'u tɛ dɔwɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ maa o maa b'a la wajabati k'a fɔ ko i ye joginin kɛ walima i ye dantɛmɛ wale kɛ sariya ka boli kan sabula olu b'o de nɔfɛ olu ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ wajabati k'a dɔn gɛlɛya min bɛ bolofara dɔ kan ko jɔnw don wajabati dantɛmɛ wale min fana bɛ ta ka da u kan wajabati k'a dɔn o gɛlɛya o n'a nɔna sira bɛɛ lajɛlen don nka an bɛ don min na ko bi wajabati an ka jamana in min ye Mali wajabati jango maraka jamanaw nin ko in fanga bonyalen bɛ kosɛbɛ hakaja wajabati k'a dɔn ayiwa min ye ɲininiw ni sɛgɛsɛgɛliw ye maa dɔw fana bɛ jamana kɔ kan minnu kɔni bara ka ko in lawarakata ka ko in ɲɛ ka taa u fa fɛ wajabati k'a dɔn maa sugu bɛɛ b'a la hɔrɔn b'a la jɔn yɛrɛ b'a la bɛɛ kelen bɛ k'i ta damata jɛkulu sigi wajabati u bɛ wari bila ka na dɔ kɔni bɛ fara fɛn in kan maa si t'a kɛ ne hakili ye ala k'a ko barika nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali flash karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura Sidi So nin ye fulakɛ ale ka sɛbɛn ye a ko ni sanyɛlɛma seliw sera karamɔgɔ daba tun kɛra wulikajɔ bɔn sen ka bɔn kun kan o ko o bɛ caya an ka jamana in kɔnɔ a ko seli fila bɛ n'o ye nisɔndiya seli ye karamɔgɔ daba tun kɛra min ye Noël ye o bɛ 24 kofɔ o tuma o ma tɛmɛ ka bɔ 31 décembre karamɔgɔ daba tun kɛra ale bɛ kɛ ni ka san kuncɛ a ko n'i y'a lajɛ nin seli fila wulikajɔw bɛ caya n ye cogo ka ɲa n ka selimafini dɔw karamɔgɔ daba tun kɛra n ka sagona fini sɔrɔ o kuma n ka sagona dumuni kɛ a ko nin si tɛ taa nafolo kɔ maa minnu bɛ baara la olu yecogo ka ɲa o ye tiɲɛ ye nka minnu fana tɛ baara la a ko olu yecogo bɛ se ka ɲa cogo di n'u ma tali kɛ Fatiribaa ko a ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la an bɛ waati min na ko sisan waati kɛrɛnkɛrɛnnen don karamɔgɔ daba tun kɛra bɛɛ tɛ ko mun bɛɛ min ye talikɛlaw ye olu kɔni ɲaminen bɛ jama la min ye feerekɛyɔrɔw ye karamɔgɔ daba tun kɛra ka taa bila lajɛbakɛyɔrɔw la o kuma min kɔni promesse jugu min sa n'o ye layidu jugu min bɛ ta u ka musow ye karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka dagabana ɔrɔbu walima dagabana fini wɛrɛ don kana karamɔgɔ daba tun kɛra o bɛ nafolo kofɔ ni wari dun t'olu bolo o bɛ mun de kɛ sisan Fatiribaa ko a ko n'i y'a lajɛ sanyɛlɛma seli n'ale kɔni waati sera min kɔni ye jamana dɔ de bɛ fara ko kan min ye sonyɛni ye o kuma min bɛ kɛ waati kɔrɔlenw na o kuma belebele bɛ fara o kan kosɛbɛ min ye kasobon kɔnɔnaw ye i b'a ye k'a fɔ son kɔni o dagosi de bɛ bonya kasobon kɔnɔnaw la min ye finitigilakaw ye k'olu fana bɛ weleli belebeleba de kɛ a ko n'i ye Mali karangeda bɛɛ lajɛlen la sisan i b'a sɔrɔ finitigilakaw de bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu bɛ ni fini b'u la i b'u ye minnu yɛrɛ bɛ ni fini t'u la n'u bɛ sibili la karamɔgɔ daba tun kɛra k'u bɛɛ lajɛlen n'u ka baara taabolo dɔn Fatiribaa ko a ko n'i y'a lajɛ min ye réseaux sociaux kan maaw kɔni bɛ minnu kɔni bɛ k'u kankɔrɔta n'u ka minɛn feereliw ye o kuma ni fêtiw fana tɛmɛna karamɔgɔ daba tun kɛra i bɛ tila ka dagabana kow de ye o réseaux sociaux kelen kan minnu b'a fɔ k'u pilakera minnu b'a fɔ k'u ka fini juru u ka samara juru walima u ka telefɔni juru k'o de dagosi ka bon kosɛbɛ Fatiribaa ko a ko n'i y'a lajɛ muso minnu fana bɛ yen karamɔgɔ daba tun kɛra olu kɔni fana bɛ nin kɛ mercato ye n'o ye balontannaw ka joie ye karamɔgɔ daba tun kɛra olu fana b'a fɔ k'olu fana ka joie ye sanyɛlɛma seliw ye o kuma min kɔni kamalen tan ni duuru u b'o bɛɛ lajɛlen bolo wari minɛ u ni jɔn kelen bɛ bɔ sisan
fasiriba ko maa 15 bolo wari minɛlen e kelen fɛ karamɔgɔ daba tunkara bɛɛ lajɛlen b'i jigi da i kan a ko min kɔni a la cɛ kɛnɛ a la cɛ duman karamɔgɔ daba tunkara o de b'a salo ka bɔ cɛtɔw ɲɛkɔrɔ o tuma o cɛtɔw kulu bɛna jɛ u ka nafolo kɔ wa o tuma ko kuma t'a la min bɛ karamɔgɔ daba tunkara n'olu kɔni b'u ta da bɔgɔ jeninen kan wa ko de fana dagosi ka ban o tuma n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tunkara an bɛ waati min na sa ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la o tuma min kɔni n'i bɛ taa sanni kɛ e tuma i ka wari bɛ yɔrɔ min na o kɔlɔsi dɛ maa dɔ gunnen b'i la karamɔgɔ daba tunkara yecogo ka ɲi k'a fɔ ko zon tɛ a tɛ dɔn ten fɛ dɛ ayi o tuma a tɛ dɔn yeɲɛnana maa tiɲɛnikɛla o de yecogo yɛrɛ ka ɲi ni bɛɛ lajɛlen ye masiriba ko karamɔgɔ daba tunkara min kɔni 31 décembre ye o tɔ tora juwakun kelen dɔrɔn ye o tuma ko ala k'a tɛmɛ ni lakaleli si nɔgɔya ya rabbi Allah kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ Esidi So ale ka sɛbɛnni don Allah Boy Jabatɛ nin bɛ hakili jigin n ka cɛ la jɔnni Seydou Tarawele Bamanan 31 n'a kun y'i da dɔ la k'u maana n'a y'o ɲɛ f'i ye walima Jugara bɛ denmisɛn minnu dɛmɛna lawale k'u ka fini minɛ k'a don i kan na k'u plaqué f'i ka sa kabako blaqué wa bɔrɔ dɔw ye kabako Bamanan wallahi ni hakili jigin ala dɛ 31 mana se tan ne n'ale fila n'an ko an bɛ nin maana a bɛɛ kuma ne b'i yɛlɛ fo me ketekete ala ka hinɛ an na yarabi Boy Jabatɛ k'a dɔn an bɛ dankɔrɔba fo k'a waleɲuman dɔn min ye Baba Amma kan Jalosi Modibo denkɛ morikɛ Boy Jabatɛ a dalen bɛ n k'i ɲininka Dakar bi n ka foli b'a ye nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka Tezara premier min k'a ɲɛ yɛlɛ karamɔgɔ daba tunkara n bala cogo bɛ di Boy Jabatɛ n'i y'a mɛn bongo o ye nengala ye bongo o bɛ wari de ko fɔ ala k'an so wari caman amina Boy Jabatɛ n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le véridique tiɲɛfɔla min ye Ali B Latarawele n y'a ka fatiri ye Boy Jabatɛ i k'a dɔn waati dɔ sera jateminɛ ka kɛ jamana faamaw fɛ jateminɛ ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ Boy Jabatɛ i b'a ye k'a fɔ jamana min ye silamɛya ye Boy Jabatɛ n'an m'an jan dɔn an yɛrɛ la ka jateminɛ kɛ Boy Jabatɛ ala ka so a dilali ka ɲi nka so min bɛ dilan k'a bɛ taa kɛ gɛlɛ ni mankan ye Boy Jabatɛ ala k'an kisi o ma kɔlɔsilikɛlaw y'a jira k'a fɔ jamana in wajulukɛlaw Boy Jabatɛ k'a dɔn réseaux sociaux kɛ mɛ damatɛmɛ ye a walankatara fo ka se a dan na Boy Jabatɛ k'a dɔn misiri kɔnɔnaw o kelen fana don a walankatara fo ka se a dan na Boy Jabatɛ k'a dɔn maa minnu bɛ misiri matarafa n'i nana sali ni misiri in na bi Boy Jabatɛ ka taa sali misiri wɛrɛ la i b'a dɔn k'a fɔ wajulukɛlaw u bɛ ɲɔgɔn digelu ma wa u bɛ n'u tini ka ɲɔgɔn da tɛgɛ ma silamɛya m'o kofɔ Boy Jabatɛ k'a dɔn diinɛ hakaja misiri a bɛ sali misiri kɔnɔ a fɔra ala ka so ye misiri man ka kɛ tegelumakɛyɔrɔ ye misiri man ka kɛ ko wɛrɛ ye Boy Jabatɛ min yɛrɛ ka jugu a bɛɛ ye Bamakɔ bilama Mali bilama i t'i mɛtiri kelen kɛ Boy Jabatɛ n'i ma don misiri dɔ kɔnɔ misiri dɔ wele kan i bɛ to sali la misiri dɔ kɔnɔ i bɛ misiri dɔ in wele kan mɛn Boy Jabatɛ yalima nin ka kan wa sɛbɛnnikɛla ko Boy Jabatɛ k'a dɔn diinɛ barika gɛlɛya anw bolo bi kosɛbɛ a bɛɛ ta silamɛya dun nɔgɔyara silamɛya fɔbaw Boy Jabatɛ i k'a dɔn olu de bɛ ɲini k'a don gɛlɛya la sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ayiwa min kɔni ka ɲɔgɔn degeli ma min ye nani jugu yɛrɛ ye i b'o kuma mɛn Boy Jabatɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka ni misiri lahulata minnu barika jɔjɔ ɲɔgɔn dafɛ ɲɔgɔn gɛrɛfɛ Boy Jabatɛ mun don dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira Boy Jabatɛ k'a dɔn awa misiri caman b'a la Arabie Saoudite ani Qatar Boy Jabatɛ i k'a dɔn olu ka nafolo don ni dun y'a ta k'a lajɛ nafolo in dɔ yɔrɔ caman de bɛ yen Boy Jabatɛ hadamadenya dɛmɛni ani hadamadenya taabolo la misiri kelen jɔ mɛtiri 2 dɔwɛrɛ bɛ yen mɛtiri 1 dɔwɛrɛ bɛ yen mɛtiri 3 dɔwɛrɛ bɛ yen Boy Jabatɛ i k'a dɔn a ko cayara min kɔni ye jateminɛ ni hakilijagabɔ ye silamɛw yɛrɛ de kan ka jateminɛ sa Boy Jabatɛ nin damanda n'an tora tan a laban bɛ kɛ du kelen o du kelen bɛɛ n'i ka misiri o tɛ ɲuman ye dɛ a lajɛ kɛ o tɛ ɲuman ye misiri kura dɔ bɛ jɔ sisan kalo 1 kalo 2 kura wɛrɛ bɛ taa jɔ a den 5 mètres diinɛ ko tɛ bilen dɛ i b'i to misiri dɔ kɔnɔ sali la alimami dɔ in min bɛ misiri dɔ in nɔ n'o ko salamu aleykum i bɛ se ka salamu aleykum a bɛ kɛ k'i ka mɔgɔ bɛ se ka bila ten mais ça c'est trop diinɛ ma se nin na fiyewu Boy Jabatɛ silamɛya ka di fo k'a fɔ a to ten an caman ka seli ɲɔgɔn ka misiri kɔnɔ foyi man di k'o fɔ Boy Jabatɛ nka ni misiri kɛra 100 ye duguden yɛrɛ tɛ tɛmɛ maa 200 kan a bɛ kɛ cogo di o dabɔra ala ko kama est ce que aw bɛ se ka jɛ ka seli abada maa t'a ye dɛ
ni misiri belebeleba maa 5 maa 10 ye fɛ maa 7 ni misiri kɔnɔ bon jabate yaro kɔni n'o o nana don a la a laban alimami min bɛ kɛ sali ɲɛmaaya la bon jabate k'a dɔn u bɛ tigɛlimali daminɛ a bɛ kuma jugu fɔ ni misiri dɔ in ma ni alimami ma bon jabate fo tulo bɛ taa don a la ala m'an kisi a bɛ kɛ sɛtanɛ ye réseaux sociaux yɛrɛ bilama ayi alimami yɛrɛ tɛ ka jugu ka tɛmɛ dɔnkilidalaw ta kan dongo do kutuba dongo do réseaux sociaux kan alimamu yɛrɛ de ka fɛn ka jugu bi ka tɛmɛ hali dɔnkilidalaw ni ziiri bɔlaw kan mais ça c'est quoi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le véridique kɔnɔ tiɲɛ fɔla karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don véridique kelen fasiriba n'o ye Albata Traoré karamɔgɔ ale fana kɛn bɛ ka kuma farikolo ɲɛnajɛ kan a ko an ka taa Megetan n'o ko fɔra o bɛ Kulukoro ko fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye denmisɛnw ningama dɔ bɛ yen n'ale entrepreneur ye Eli Jara ye Eli Jara i b'a fɔ ko honorable député Eli Jara karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye tournoi dɔ a y'o bila sen kan tournoi in o kuma min ye Kulukoro kin fɛn fɛn bɛ yen o kuma ntolanci tɔn fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen yera kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye ntolanci tɔn 8 bɔyanko ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ 18 na o kuma min ye équipe 2 ye olu kɛra ŋanaminɛŋanaw ye kalo in tile 18 tɛmɛnen min kɔni ye finale belebeleba ye o kɛra ntolanci kɛnɛ kan n'o ye Fegon ale bɛ ba kɔfɛla la fasiriba ko min kɔni Eli Jara ye ka taa bila maa min bɛ mairia la bi n'o ye Fɔnba ye n'o ye Usmani Fɔnba ye karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka tila ka taa bila furumuso la ka taa bila jɛɲɔgɔn a baarakɛɲɔgɔn la maa si ma to bɛɛ lajɛlen bɔra ko Eli kungo ye bɛɛ lajɛlen kungo ye fasiriba ko Eli ka ɲumanya Eli ka hakilina ɲuman a ko entrepreneur dɔ tiɲɛ don min y'a ka entrepreneur baara ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'a ye fɛn fɛn sɔrɔ a ni sigiɲɔgɔn jɛra ni k'a dun ɲɔgɔn fɛ a ko hali o kɔrɔmasuru ye mun ye Eli Jara a kɛra maire ye waati kɔnɔ o maire in kɔnɔ o kuma k'a ye yɛlɛma min don Kulukoro la o ma dogo maa la depuis ala ka jamana in da indépendance fo ka taa bila Eli ka waati la feu tricolore Kulukoro kun b'o sɔrɔ fɔlɔ ka sirabada la Eli nana n'o camanba ye a ko n'i ye mairie yɛrɛ ta k'a lajɛ a y'o ɲɛda yɛlɛma min ye fangabolo n'o ye gouverneur a y'o ɲɛda yɛlɛma min ye sira caman ye nafasɔrɔ siraw denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ka tɔmɔta sɔrɔ Eli ale ka waati kɔnɔna la a ko Kulukoro kɔni ka sankɔrɔta ka bila région tɔw la a ko Eli ka waati kɔnɔ o kɛra fasiriba ko min ye maa caman n'a tun bɛ Mali la ni Kulukoro ye o kuma Eli y'a yira k'a fɔ abada baara de bɛ maa mɔnɛ fa o kuma an k'an cɛsiri an ka baara kɛ wa baara min kɛra k'a nɔ yera hali bi Eli kelen dugudenw y'a yira k'a fɔ a mana don ko ko la karamɔgɔ Daba Tunkara k'u b'a kɔ fasiriba ko min ye Eli tɔgɔlantolanci ye kin kelen tɛ Kulukoro kɔnɔna la n'an ntolanci kɛnɛ ma sigi ye o kuma a bɛɛ lajɛlen kɛra kunnawolo kɔnɔna ye a ko Eli o kuma politiki baarakɛbaa don a bɛ tɔn min na o de ye URD ye fasiriba ko a kɛra député ye Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga dafurula ni député mun ye Eli Jara tun bɛ o la a ko ni député dɔw ka doni kɛra mankan ye a ko Kulukoro gun kan Eli ka doni kɛra min kɔni lakika kɔnɔna ye karamɔgɔ Daba Tunkara maa ma wuli k'i jɔ k'i kangara maa min kankɔrɔ ta ni forodi ye bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ cɛ min filɛ nin ka kɛ député Kulukoro marabolo la a n'a ka kan bɛ yen fasiriba ko min ye ntolanci mun bolo dara kalo tile 18 tɛmɛnen a tun bɛ ntolanci tɔn belebele 2 ni ɲɔgɔn cɛ min ye nouvelle génération ye ni ale donfini tun ye nɛrɛmugu ye karamɔgɔ Daba Tunkara ale ni FC Kuyate o donfini tun ye bilenma ye o kuma a ma ɲa min kɔ u y'a datulu la k'a da jaba la maa si ma se si la min ye penalty ye min ye nouvelle génération ale se b'a sɔrɔ 4 ani 3 ye Eli kɔni a ye trophée ta ni k'a di min kɔni ye nouvelle génération maaw ma o kuma a y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la maa ma gagne maa ma perdi farikolo ɲɛnajɛ de gagne na Kulukoro gun kan a b'a ɲini denmisɛnw fɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔni waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ adamadenw ɲinɛ gɛlɛya kɔ o kuma denmisɛnw k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ o kuma min ye denmisɛnw u y'a yira k'a fɔ k'u fana bɛ Eli kɔ a ka hakilina n'a y'a ta Kulukoro gun kan karamɔgɔ Daba Tunkara k'u b'a ko fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le verdict kɔnɔ Albata Traoré ale ka sɛbɛnnin don Jabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan waati dafara i k'a dɔn Jibi an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min ye dankɔrɔba ye i k'a dɔn foli ani tanni a laban bi d'ale ma Ibrahima Karaɲara Bama Karaɲara denkɛ an ka foli bɛ ka ɲɛsin Jabate i k'a dɔn dankɔrɔba bɛ wuli ka jɔ la jamana i k'a dɔn a ɲɛtaa bɛ sabati cogo min bondobaw n'o ye ji bondo ye k'a di fa bɛɛ fɛ min ni n'a ka ca denkɛmɛ ye Jabate da t'a la Jibi Surafanatɔw maa don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 20 ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ kɛnɛ ka sɔnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Jibi bolo kun bɛ suya kɔlɛ la Jabate Daba Tunkara a k'an bɛn sini inshallah wa salam